Anga wale ɲuman wele bɛ ka ɲɛsin aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu bɛ nin kuma in na kɛmɛ ka ɲamada ka ɲɛsin jabaraniw ma walasa faamuya bɛ se ka sɔrɔ aw fɛ Seri 2 TV bamanankan kunnafoni na min bɛna walawalali kɛ aw ye Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan an b'a fɔ a ye ko nin ye a kuma selen bakuruba kunnafoniw filɛ. Kulukoro mara la Bananba cercle la dugu 7 a commune mairie a ma ɲɛma kura ani kɔrɔlen u ye ɲɛmaya jɔyɔrɔw falen u k'a ma ko passation min baaraw kɛra ka bɛn ni décembre kalo tile 27 ye tarata tɛmɛni. Baarabolodalen min bɛ wele ko projet d'appui à la filière périurbaine au Mali PAFLAPUM o ta ko 4nan baaraw n'u donna an ka jamana faaba kɔnɔ Bamakɔ Sotibakaw fɛ Bamakɔ sigida gale la. Bakuruba kunnafoni na kumabaw ye ninnu de minnu ni sɔnni u bɛ walawala aw ye aw dangana. An ka minisiri ɲɛmaya dagayɔrɔ ni u k'a ma ko primature minisiri ɲɛma Modibo Keita ni a ka minisiriw bɛ laadala sigi min kɛ conseil de cabinet o dɔ kɛra Alamusa tɛmɛnen kuma fanba o bolila fɛn min ka kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna o ye baarabolodalen min bɛ wele ko programme intérimaire de relance du secteur de l'éducation et de la formation professionnelle o tɛ dɔwɛrɛ ye baarabolodalen don min ɲɛsinnen don an ka jamana kalanko ani bololabaara kalan olu donni ma bala an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ u ka sigi senfɛ u da sera hakilina dɔ fɛnɛ ma min bɛ wele ko politique nationale de la science de la technologie et de l'innovation o tɛ dɔwɛrɛ ye o ɲɛsinnen fɛnɛ don an ka jamana ɲininikɛlaw ma min bɛ se ka to u ka ɲininiw bɛ se ka kɛ nafa ye jamana mɔ. Maître Muntaka Tall la ni jamana ɲɛmayaso ka babu sendigi don ale sera ka dakuruɲa tila sɔrɔ ka fɔ min bɛ se ka to sigi yɛrɛ a bɛ se ka walawala bɛɛ lajɛlen ye ka jɛya a ko baarabolodalen min kun bɛ wele an ka jamana kɔnɔ ko programme décennal de développement de l'éducation san dan kɔnɔ baarabolodalen ɲɛsinnen kun don an ka jamana kalanko de donni ma bala a y'a ko o sera a da la barisabu ka da ka san dan de kɔnɔna de kun don a daminɛna san 2000 la ni ka kuncɛ san 2011 baarabolodalen kura wɛrɛ kan ka na hali bi ni o ye programme décennal de développement de l'éducation ye o fana bɛna na san dan kɛ nka o kan ka sigi sen kan san 2018 de a ko kumana ni ye san 2011 ni san 2018 lajɛ i b'a ye k'a fɔ furanjɛ bɛɛ o furanjɛ in kan ka datugu ni mun ye a ko nin baarabolodalen min ni o sigi bɛ a kunkan kuma na bi programme intérimaire de relance du secteur de l'éducation et de la formation professionnelle ale n'an bɛ o furanjɛ in de datugu a ko nin baarabolodalen kura in min ye nin ye a ko a ɲɛsinnen don kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna an ka camancɛ kalan ni u k'a ma ko enseignement secondaire a y'a ka taa se bololabaara degeli kalanw ani a b'olu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan a ko nin baarabolodalen min filɛ nin ye ni maa bɛ se k'a fɔ ko a bɛ kɛ furanjɛ dɔ de kɔnɔ furanjɛ min ni o ye san 2011 ni san 2018 cɛ yanni programme décennal de développement de l'éducation nali ye cɛ ko hakilina saba k'a ka baara bɛ ɲɛsin o de ma hakilina fɔlɔ k'a lajɛ an ka jamana kalan a ka se ka kɛ kalansen jɔlenw ye ni u kama ko qualité a y'a fɔ ka taa se maa minnu bɛ yen nɔ ni olu ye baara a degeli a kɛbaw ye ni u bɛ a kalan kɛ apprentissage ka se ka o fɛnɛ kɛ fɛn jɔlen ye a y'a sabanan o ye k'a lajɛ cogo min bɛ se ka to bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kalansow lasɔrɔ a y'a min ye hakilina sabanan ye k'a lajɛ min ye a y'a maraw yɛrɛw kɛcogo ye ka o kɔkɔrɔma don k'a ma ko gouvernance a ko bi in na min ye jɛkuluw ye olu sigi bɛ sen kan min bɛ se ka to baara in bɛ se ka nɔgɔya i n'a fɔ minisiriso saba ɲɔgɔn na bɛ yen bawo ko in bɛ olu minisirisow de kun kan n'a fɔra ko baarako ani kalanko a y'a i bɛ minisiriso damadɔw de ye a y'a o minisiriso saba ɲɔgɔn na ko olu ka jɛkulu bɛ sigi sen kan u k'a ma ko comité interministériel a y'a minisiriso min ɲɛsin bɛ kalanko ma ani minisiriso min ɲɛsin bɛ sanfɛ kalanko fɛnɛ ma fo ka taa se baarako ani bololabaarako o minisiriso formation professionnelle emploi minisiriso olu saba faralen ɲɔgɔn kan o jɛkulu bɛ sigi o tɛmɛnen kɔfɛ jɛkulu wɛrɛ min bɛ sigi k'a ma ko comité de pilotage o ye minisiriso saba ninnu kɔnɔ sɛbɛnkura ɲɛnabɔlaw minnu bɛ yen ni o ye secrétaire généraux ye a y'a olu fɛnɛ jɛkulu bɛ sigi sen kan min bɛ olu fɛnɛ saba fara ɲɔgɔn kan ka se ka baaraw jateminɛ hali bi ni ka sɔrɔ k'a lajɛ ka jɛkulu wɛrɛ fɛnɛ sigi jɛkulu min bɛ wele ko cadre partenarial a y'a o bi an ka jamana minisiri saba ninnu ani baɲumankɛlakaw partenaire technique et financier o b'olu fara ɲɔgɔn kan nin bɛɛ lajɛlen kun ye fɛn min ye baara ka se ka nɔgɔya kalanko bɛ se ka don ba la a y'a ni ka sɔrɔ ka jɛkulu wɛrɛ sigi jɛkulu min ni o fɛnɛ bɛ minisiriso saba ninnu a y'a u duguma cakɛdaw minnu bɛ yen
ni u k'u ma ko service déconcentré ni service centre o fɛnɛ bi olu fɛnɛ fara ɲɔgɔn kan aya min ye hakilina filanan min ni kuma kɛra o kan politique nationale de la science de la technologie et de l'innovation o ɲɛsinnen do ɲininikɛlaw de ma Maître Mutakatali y'a yira k'a fɔ jatew ye a yira kɔsada in na k'a fɔ ɲininiw bɛ ka kɛ an ka jamana kɔnɔ wa ɲininikɛlabaw bɛ yen nka i b'a ye k'a fɔ ɲinini bilama a kɛmɛ gwɛlɛyaba ye i b'a ye k'a fɔ ni ɲinini kɛra sira minnu kan jaabiw minnu ni olu kan ka bila jamana kɔnɔ maaw ka bolo kan u ka se ka jaabi ninnu don ba la walasa nafa bɛ se ka sɔrɔ a la ko jaabi ninnu caman dulonnen bɛ to u tɛ labaara a y'a kuma dɔ la fana ko maa dɔ bɛ maa la olu b'a miiri k'a fɔ ɲininikɛlaw ni o ye chercheurs ye a y'a jamana ɲɛmaaya so de kan k'i jɔ ni o ko bɛɛ lajɛlen ye k'a sɔrɔ kɛnyɛrɛye tigilamɔgɔw fana sen bɛ se ka don ɲinini na k'o de kosɔn minisiri ɲɛma Modibo Keyita a ye a ɲini minisiriw fɛ u k'a lajɛ don nataw la ɲinini ni a bɛ kɛ a ka lajɛ ka fɛɛrɛw sigi sen kan a bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan bɛɛ ka jɛ ka baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ musaka ko gɛlɛya min ni o fana bɛɛ ka lajɛ ka musaka ɲini k'o fana bila ɲininikɛlaw ka bolo kan min bɛ se ka to siraw minnu bɛ yen ni ɲininiw bɛ kɛ olu ka baw sira caman de bɛ yen ɲinini bɛ kɛ minnu kan k'a daminɛ sɛnɛkow la ka taa se kalankow ma a y'a kiriko ta fɔ ɲinini bɛ kɛ ninnu bɛɛ lajɛlen kan hadamadenya yɛrɛ a taala ɲinini de don ko kumana ko ɲinini de bɛ se ka kɛ sababu ye ka jamana yiriwa ka sababu kɛ ɲinini ma na kɛ sababu ye ka na ni jaabiw minnu ye ni jaabi ɲumanw don ni olu tora ka minɛ bɛɛ a ka ca la dilaliw bi kɛ a ko o ni minisiri ɲɛma Modibo Keyita ka sigi minisiri ɲɛmaya dagayɔrɔ la kuma fanba bolila ni hakilina filaw de kan an ka minisiri min ɲɛsin bɛ jamana ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw ma Ablaye Diop ani minisiri wɛrɛ min fɛnɛ bɛ yen ni o ɲɛsin bɛ tunkarankew ka lahalaw ma Dr Abdramana Sila ka taa se babu sentigi ma jamana ɲɛmayaso tɔgɔ la Maître Mutakatali olu ni baɲumankɛlakaw kɛrɛnkɛrɛnnenya nazarala tɔnba Union Européenne lasigiden minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ u jɛra ka sigi dɔ kɛ alamisa tɛmɛnin sigi tun tɛ dɔwɛrɛ ye fɛn min bɛ k'a fɔ bi ni a bɛ ka ŋunuŋunu fa dɔw fɛ k'a fɔ jamana ɲɛmaaw kɛ n'a kɛ k'u tɛgɛnɔ bila bɛnkan sɛbɛn dɔ la u ni nazarala tɔnba Union Européenne ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ an ka jamana tunkarankew minnu ni olu bɛ nazarala k'u gwɛngwɛ ka segin ni u ye jamana kɔnɔ a kun ye de jamana ninnu u lasigiden minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ u ka jɛ ka kuma n'o y'a sɔrɔla fa min fɛ u kɛmɛ ka jɛ ka tɛgɛnɔ bila kɛ bɛnkan sɛbɛn dɔ la min bɛ o maana a y'a Ablaye Diop a ka dantigɛliw la a ko kɔsada in na min ye ŋunuŋunuw ye olu caman kɛra ka jira k'a fɔ jamana ɲɛmaayaso kɛ na k'i tɛgɛnɔ bila nin na ɲɔgɔnna bɛnkan sɛbɛn dɔ la ani nazarala tɔnba Union Européenne ni ɲɔgɔn cɛ ko nka ko sigi min kɛlen filɛ nin ye u ni nazaraw ni ɲɔgɔn cɛ k'i b'a ye k'a fɔ fansi tɛgɛnɔbilama kɛ bɛnkan sɛbɛn na u ni nazarala jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ko an ka malidenw bi jagoya lasegi ka na Mali jamana kɔnɔ ko nka ko maa bɛ se k'a fɔ ko in kɔni kɛra fɛn ye maa bɛ se k'a bila mina min kɔnɔ o ye faamuyabaliya mina ye ko n'o tɛ ko nazarala tɔnba Union Européenne lasigiden ninnu fɛn o fɛn filɛ nin ye kɛnɛ kan u bɛɛ lajɛlen ye kuma ta ka jira k'a fɔ kumaw kɔni kɛra u ni ɲɔgɔn cɛ ni u k'a ma ko communication ko nka ko fansi ko tɛgɛnɔbilama kɛ bɛnkan sɛbɛn dɔ la min b'a jira k'a fɔ malidenw jagoya gwɛnda don ka na ni u ye an ka jamana kɔnɔ. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ marabolo saba minnu bɛ jamana kɔrɔ yan fan fɛ ni don tɛmɛnenw na san 2012 Bamanjiw olu ka wulikajɔ kɛra sababu ye ka a basigi tiɲɛ a jɔli bɛ senna bi ni hakilina dɔ ye wali kelen baarabolodalen dɔ ye min bɛ wele ko programme d'urgence pour la relance du développement des régions du Nord. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ nin baarabolodalen min ni a sigilen don sen kan a ɲɛsinnen don Tɔnbɔkutu, Gawo ani Kidali de mɔ sɛfawari miliyari 33 ɲɔgɔn na o de bɛ don a da fɛ a y'a min ye an ka minisiri min ni o ɲɛsin bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ma Amaduna Konate a y'a ale yɛrɛ ye a ka hakilinaw fɔ a ko kunkan k'a fɔ min ye sɛfawari miliyari 33 minnu ni olu bɛna ta u bɛna don marabolo saba ninnu de da fɛ Tɔnbɔkutu, Gawo ani Kidali walasa u tiɲɛni min kɛra Bamanjiw ka waatiw kɔnɔ u bɛ se k'a ladila Kafunɛ Bacili bɛ walawalaliba kɛ an ye a ko kan. Ni baarabolodali ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ ka ta ka waleya marabolo minnu kɔnɔna na ka fara baarabolodali in yɛrɛ cakɛlaw programme d'urgence pour la relance du développement des régions du Nord n'o ye baarabolodalenw ye minnu bɛ ɲɛsin kɔrɔfɛna marabolow ma olu bɛɛ lajɛlen kun bɛ kɛnɛ in kan kumaɲɔgɔnya in bolila fɛn min kan ka ta baarabolodalen ninnu don waati la fo ka n'a bila a waleyali kun filanan kun cɛli la ka walawalali kɛ o baarakɛlen ninnu kun kan cakɛkulu min sigira baarabolodalen ninnu kɔlɔsili a jateminɛli a n'a waleyali kama ka sanga ni olu ka lajɛrɛ ta ko 4 ye n'i y'a ta k'a lajɛ baara minnu ni olu sera ka waleya 100 sarala 70 don nka ali bi
baara caman be senna bari sabu ka daa kan wulikajɔ caman min ni a kɛra Mali kɔrɔyan fanfɛla la olu kɛra sababu ye ka kɔrɔnfɛla yɔrɔba caman de karikari ani k'a tiɲɛ kasabi min ni o kan ka ta ka don baara bolodalen 5 dafɛ minnu tɛgɛnɔ bilala marabolo kofɔlen nunu ma ɲɛmaw fɛ o be t'i jɔ sefa wari la miliyari 23 ani miliyɔn 400 na nga n'i y'a ta k'a lajɛ nafolomugu minnu ni olu sera ka kɛ ɲɔgɔn kan o ye nafolo in kasabi 100 sara la 87 ye nga an b'aw ladɔnniya k'a fɔ nafolo in kan ka ta ka don baara minnu dafɛ 100 sara la 70 olu sera ka waleya minnu yɛrɛw la sojɔlen caman olu tile tara ka di ka ban jaabi minnu sɔrɔla baara bolodalen nunu senfɛ ni o ye yɔrɔ dilannen nunu ye marabolo ɲɛmaw y'a jira k'a fɔ k'o ye jigisigi waleba ye ka ɲɛsin olu ka marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma tawudeni marabolo kura min bangera ale marabolo ɲɛma ka kɔrɔfɔw la a ko siga t'a la nin bena marabolo nunu ka ɲɛta sabatili baaraw de kofɔ nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la ale yɛrɛ b'a fɛ da ka balanfɛn minnu na o ye kɛnɛyako jiko forobasirako ani kalanko koɲaw sabatili ye tawudeni marabolo kɔnɔ menaka marabolo ɲɛma ale ko ale haminako gwɛlɛn ye fɛn min ye kuranko b'o la kɛrɛnkɛrɛnnenya la kuran min ni o nun ta yɔrɔ ye tile ye jibondaw bangeli ale ka marabolo kɔnɔ o n'a ɲɔgɔnna camanw ani cakɛyɔrɔw ani yɔrɔba minnu fana ka kan ka jɔ yen nɔ jisɔrɔ siraw olu ka bange o kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔ baara bolodalen kun sabana minnu ni olu waleyali bina daminɛ olu musakako ɲɛnɛbɔli daminɛna ka ban sefa wari miliyari 17 tɛgɛ sera ka da o kan an be don min na i n'a fɔ komin bi o b'a jira k'a fɔ musakako nasira fɛ programi baara bolodalen kun sabanaw olu tina kɛ haminako gwɛlɛnbaw ye o baara bolodalen nunu fana bɛɛ lajɛlen mina tali kɛ Mali jamana kɔrɔyan fanfɛla marabolo 5 de kan Moti marabolo fan dɔw ani Segu marabolo fan dɔw o baara in nafa bena se yen yɔrɔ kofɔlen nunu de ma Kulukoro mara la Banamba cercle dugu min wele ko dugu 7 ni o ye Tuba commune ye olu ka mairie jɔyɔrɔ falenw kɛra kura ani kɔrɔlen ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ min ye Amara Sila ye ale ye jɔyɔrɔ di Seku Sila ma o ye mairie kura ye baara in kɛra kabini décembre kalo tile 27 tɛmɛnen tarata tɛmɛnen Banamba commune yɛrɛ mairie kɔnɔ lajɛkɛso min bɛ yen Banamba kumanda ni o ye Bugunpɛrɛ Koneya n'a ka dangaw ka taa se sigida ɲɛmaaw ma ani dugutigilakaw olu bɛɛ lajɛlen ye baara in gérer ye honorable Malamina Wage ni o ye Banamba cercle député kelen ye ale yɛrɛ kun bɛ kɛnɛ in kan Sherifiya TV jabarani tɔgɔ la Amadou Kamara Ibrahima Kulibali u ka baara nundonu senfɛ dugu 7 y'a ka maire kura sigi min ye Seku Sila ye yaasa a ka baaraw kuraya min bena kɛ hɛra ye ka ɲɛsin commune denw ma n'o ye bɛɛ lajɛlen ka laɲini ye Amara Sila ale y'i walan sɛmɛ wa Seku Sila ale bena baara nunu ta ni a bolo 2 ye k'an bɛ Ala barikada an bɛ Ala fo min y'a bila an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn a n'an jɛra san 10 ni kɔ bi an ma tigɛ a la hadamaden mana kɛ cogo cogo hali n'i b'i ka mara kɔnɔ i bɛ dɔ gasi la dɔ bɛ di gasi la n'i kɛra tiɲɛ fɔlɔ ye tiɲɛ man di minnu ye olu tɛ tiɲɛ fɛ o ni tiɲɛ ka di maa min ye tiɲɛ de bɛ laban an kɔni bɛ Amara Sila an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn hali bi a ka duwawu k'an ye a ka duwawu kɛ dugu 7 ye an minnu sigira ka fara Seku Sila kan an b'a fɔ a ka duwawu k'an ye dugu 7 cɛ n'a muso Ala k'a ta fanga di Seku Sila ma an ka bɛn an ka don da kelen fɛ an ka bɔ da kelen fɛ n'an donna da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ Ala b'an sago d'a ma mais n'an ma don da kelen fɛ ka don da kelen fɛ jugu bɛ yɛlɛ an na an bɛ Ala deli o la an bɛ Ala deli aw kana kɛ an na donc an k'an bolo di ɲɔgɔn ma min ye dugu 7 taaɲɛ a ka se ka sabati a ka fɔ ko dugu 7 ka denw bɛnnen don fɛn fɛn bɛ yen nɔ hali an kan bɛ projet mɔgɔ minnu ma ni bɛn tɛ yen nɔ n'u nana yɔrɔ la u bɛ segin de donc an b'o ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ n'o bɔra yen nɔ an b'an ka maire kɔrɔ fo n'o ye an ka cɛkɔrɔba ye Nɛga dan tɛ foli min na baara in kɔnɔna na a yɛrɛ y'a fɔ cogo min na i tɛ se ka fanga baara kɛ k'a sɔrɔ i ma don mɔgɔ dɔw gasi la mais ni a yɛrɛ ko yafa ka k'a ma an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka yafa ma ni Ala ye an ka baara in kɛ ni bɛn ye an k'an bolo di ɲɔgɔn ma pour que commune ka taa ɲɛ u ka jɛ ka dugu 7kaw dɛmɛ ka cercle mɔgɔw dɛmɛ pour que an bɛ min ɲini cercle in kɔnɔ n'o ye développement ye o ka se ka sabati o cadre kɔnɔna na an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko dugu 7 n'ale bɛ Banamba cercle la Kulikoro région na a cɛ n'a muso denmisɛnnin mɔgɔkɔrɔba u bɛɛ lajɛlen kɛra nin ko in seereya ye commune ka taa ɲɛ bureau sigi ma ban dɔ kɛra a la mais commission sigiw bɛ kɔfɛ commission yɛrɛ de ye baara yɛrɛ gɛlɛmanba yɛrɛ ye bon ne ka baara kun fɔlɔ bɛna boli min ka commune kɔnɔ o ye ka commune den bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan an ka kɛ kelen ye minnu tɛmɛna fitina min tun bɛ commune kɔnɔ furugufurugu Ala barika la depuis an yɛrɛ la 80% bɔra la
a tɔ 20% min tora an bɛna ɲɛsin o de ma ka se ka commune den bɛɛ lajɛlen bolo di ɲɔgɔn ma an ka kɛ kelen o bɛ k'an ka baara fɔlɔ ye parce que n'i ko développement fo bɛn ka kɛ fɔlɔ donc jamakulu kɔnɔkuru jɛlen de bɛ bi fɔ an tɛ taa ni foyi ye ni dugutigiw ni alimami ninnu dugu notable mɔgɔbaw ka kumakan an bɛ commune baara n'o de parce que an nana o de sɔrɔ an fa n'a b'an bolo an b'o hukumu kelen de continuer toujours olu ka hakilinaw wele bila jeunesse fana ma dugu wolonwula jeunesse bɛ yɔrɔ o yɔrɔ commune tɛ se ka taa olu kɔ u ka gɛrɛ an na ni ala ka jɛ an bolo di ɲɔgɔn ma an ka se ka commune baara o fana y'an ka baara fɔlɔ ye ka se ka commune jeunesse bɛɛ lajɛlen appliquer baara kɔnɔ. An ka maire min bɛna baara daminɛ baara de b'a bolo dɛ n y'a mɛn ko fanga a bɛ maaw ɲɛna ko fanga tɛ ka di fanga man di dɛ mais a kɛrɛfɛ maa de ɲɛna a ka di a bi kɔmana ye mobili ba kɔnɔ a b'a ye fɛn bɛɛ kɔnɔ nka kɔmana tɛ a yɛrɛ kɛ du kunko kelen kɛ tile kelen an bɛ walita de la a tɛna hami a muso kunko la tun dɛ a tɛna hami a denw kunko la dɛ a kan ka hami commune kunko de la parce que o de ye drapeau donna a kɔnɔ bi ale de ye commune den bɛɛ ye baara b'a bolo an bɛ dugawu k'a ye hali bi ala ka a ta fanga d'a ma. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko dugu 7 n'a maire ye Segu Sila ye ale conseiller 23 de tun bɛ yen nka ka kaɲɛ ni sigida denw o jamakulu ye sariya ye u yamaruya ka conseiller 29 sigi nin kalata ninnu senfɛ wa musolakaw olu jɔyɔrɔ bonyana nin ko la kosɛbɛ ka sababu kɛ jamanaw ɲɛmɔgɔw olu ka laɲini ye. Barabolodale min bɛ wele ko Pafla Poum u kama ko projet d'appui à la filière périurbaine au Mali ale tako nanina baaraw n'u donna an ka jamana faaba kɔnɔ ni o ye sotiba ye ka bɛn ni jumado décembre kalo tile 30 ye baara nundo min ni a ye marabolo damadɔ nɔnɔ baarabaw fara ɲɔgɔn kan barisabu ka da ka barabolodale ɲɛsinnen don nɔnɔ ko yɛrɛ de donni mɔ bala ka daminɛ Bamakɔ marabolo la Kayi Kulukoro Sikaso ani Segu baaraw n'u donna jumado décembre kalo tile 30 sotibakaw fɛ sigida Galela laboratoire central vétérinaire la Bamakɔ district la ni o ye Bamakɔ mara ye Ousmane Sogore ni Mohamed Sidibe kɛra baaraw seere projet mun bɛ dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin nɔnɔ baarakɛlaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la bagamaralaw a ka baara bolodalen fɔlɔw senfɛ o sera ka nafa caman sama ka se bagamaralaw ma ni fɛɛrɛw ye n'o bɛ tali kɛ bagansi ɲuman sɔrɔli la nɔnɔ lasagoliko ɲuman a bamayɛlɛmali ka taa se a feereli ma ni projet in sabu ye bi bagamarala caman de bɛ minnu ye yɛlɛma don u ka baara kɛcogow la ka se k'u kunda fɛɛrɛ kuraw kan mun kɛra sababu ye ka yiriwa sabati u bolo o de y'a to projet min i bolo mana bɔ Kayi marabolo nɔfɛ ka se ka to o laɲini kelenw sabati ye ni a ka projet bolofara 4nan doni ye bala mun kɛra minisiri ka ciden fɛ ka ɲɛsin baganmara ani sɛnɛ ma. An bɔra ka Pafla Poum kati tako 4nan lancement kɛ sisan o an bɛ foli bila Pafla Poum mɔgɔw ma ani vétérinaire sans frontières Suisse mɔgɔw donc tako 4nan o bɛna kɛ baara ye baara min b'a to nɔnɔ ko bɛ ba sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ a b'a dɔn k'a fɔ san o san bɛ Mali bɛ nɔnɔ min importé ka bɔ kɔkan na a bɛ taa miliyari 15 ka se miliyari 20 ma an bɛ fɛ ka dan de siri o la walasa misi caman b'an yɛrɛ bolo misi hakɛ min bɛ an bolo Mali la yan n'i ye u baara ka ɲa an mago tɛ ka nɔnɔ importé ka bɔ jamana si la donc fɛɛrɛw de bɛna tigɛ walasa o misi ninnu bɛ se ka nɔnɔ bɔ hɛrɛ la ka misi ninnu ka kɛnɛya sɔrɔ u ka balo sɔrɔ ka fa u ka nɔnɔ caman bɔ nɔnɔ in ka se ka collecter ka distribuer ka commercialiser a laban na an ka laɲini ye ka usine ba dɔ de sigi sen kan Bamakɔ min b'a to nɔnɔ fɛn o fɛn bɔ o kana gɛlɛya cogo min na nɔnɔ in ka se ka bila population ka disposition. Jaw tɛmɛnen kɔfɛ projet in ka laɲini fɔlɔ a 2nan a n'a 3nan kan projet ɲɛmɔgɔ labanna ka walawalali kɛ projet ka laɲini 4nanw kan. Bi tako 4nan in na an b'a fɛ parce que an ye jaabi dɔw sɔrɔ bi ni an ka nɔnɔ ko ye Bamakɔ n'a lamini k'a daminɛ Kasela ni Welesebugu la nɔnɔ cayara k'a daminɛ an ka nɔnɔ feere yɔrɔ min bɛ yan kiosque nɔnɔ bɛ k'an kɛ feere la kosɛbɛ donc olu jaabi ɲuman minnu sɔrɔla an ko an bɛ gafe ɲini k'a ko la pour que mɔgɔ wɛrɛ bɛ se ka baara kɛ n'o gafe ni bɛ nɔnɔ baara kɛ an ye jaabi mun sɔrɔ filanan ye mun ye an ye jaabi min sɔrɔ an kana to Bamakɔ kɛnɛ dɔrɔn kan k'an ka ta ka taa kɛnɛ wɛrɛ kan fɛn min ye Kayi ye donc o de y'a to Kayi région bɛɛ la an taara o kɛnɛ kan mais n'an ko Kayi région bi an bɛ min kalama nɔnɔ ko la o ye Kita cercle ye o ye Kayi cercle ye
o ye jɛma cercle ye o ye ɲoro cercle ye mais o kɔrɔ tɛ a datugunen don fɛn fɛn bɛ se ka kɛ sababu ye ka nɔnɔ ba don k'an yɛrɛ ka nɔnɔ kɛ ba dɔw la ani ye wele san ma an bɛ se an bɛ baara ko kɔnɔna la donc bi lajɛ paflapu kati mana baara ko kan filanan fana ye mun ye o ye nɔnɔ cayara Bamako kosɛbɛ an ka baara kɔnɔnaw la donc an ka laɲiniw ye min ye o ye ka nɔnɔso ɲɛnamaba dɔ jɔ min bɛ se ka bayɛlɛmali kɛ min bɛ se ka hali yɛɲɛnaw min n'a fɔ lamina a bɛ bila minɛn min kɔnɔ o bɛ kɛ minɛn ye min cɛ bɛ ɲa kosɛbɛ komi tɔw b'a kɛ i n'a fɔ nɔnɔ min bɛ bɔ jamana wɛrɛ la hali n'u man ɲi u bɛ minɛn mun kɔnɔ emballage bɛ na o emballage ye cogo ka ɲi donc mɔgɔw b'a jateminɛ komi fɛn in ka ɲi ka tɛmɛ anw yɛrɛ ka nɔnɔ kan ka sɔrɔ an ka nɔnɔ bonya. dɛmɛbagajɛkulu bɛ projet in na n'o bɛ tali kɛ VSF Suisse la Cap Demeso ani Fenalɛ olu fana yera baara in nun doni kɛnɛ kan wa u m'u ka nisɔndiya dogo ni fɔlɔ minnu tɛmɛna olu ɲali ye. N'i y'a mɛn Paflakum adamadenw de jɛra ka bɛn k'u yɛrɛ organiser ka fɛɛrɛw sigi u bɛ se ka nɔnɔko lataaɲɛ cogoya min na n'an ko nɔnɔko an ma nɔnɔ wɛrɛ fɔ an ko an yɛrɛ ka misiw nɔnɔ donc n'a fɔra ko o phase naaninan de bɛ sen na c'est que fɔlɔ ɲɛna filanan ɲɛna sabanan ɲɛna ni ninnu tun b'a ɲɛ an tun bɛ naaninan fɔ hakilina b'an na n'a fɔra k'a bɛ se Kayi kaw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko olu labɛnnen don ka ban an bɛ se ka fɛn mun fɔ hakilina mun ye Paflakum fɔlɔ yɛrɛ sigi o hakilina ka kɛ taaɲɛfɛn ye Kayikaw nafa ka bɔ a la an b'o de fɔ ka kuma daminɛ. Ka kɔni baara in nun doni ɲɛ Kayi délégation ye taama dɔ kɛ ka taa Kasela ani Welesebugu kɔnɔ n'olu ye misali ye projet bolo nɔnɔ baarali ɲɛna minnu bolo a ka baara kunfɔlɔw la. Projet Paflapum tako nanna a kun cɛra ni dumuniw nɛnɛli ye nɔnɔ bamayɛlɛmana ka kɛ minnu ye. O de b'an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw sɔrɔli ma Burukinakaw ka jamana ɲɛmaa kura Roch Marc Christian Kabore ye dantigɛli dɔ kɛ ka jira k'a fɔ minisiri ɲɛmaa kɔrɔ Yakuba Isaac Zida min kɛra minisiri ɲɛmaa ye furanjɔrɔ fanga kɔnɔ n'a bilama ta bɛ bisimila minɛ Kanadakaw fɛ yen surasi don wele bilara mɔ ka dɛsɛ k'a fɔ mago jɔn bɛɛ la a kana a ka surasiya jɔyɔrɔ minɛ Burukina surasiw cɛla ka dɛsɛ kolokoto Yakuba Isaac Zida tɛ ka wele jaabi a ma ɲɛ min kɔ jamana ɲɛmaa n'a ma ɲɛ k'a fɔ ale ye surasi bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmaa ye ko jamana sariyasunba kɛmɛ k'o daga a y'i jɔ o jɔyɔrɔ la fana ka wele ko a kana ka dɛsɛ kolokoto Yakuba Isaac Zida ma se ka don Burukina Faso jamana kɔnɔ o kumana jamana ɲɛmaa Roch Marc Christian Kabore a ko fɛn wɛrɛ ti kɛ a bɛ lajɛ de ka tɔgɔ de jɔsi ka bɔ Burukina surasiya de la sa pewu barisabu ka da kan min ye ayiwa ban ye k'a ye o de bolo da o kumana ni bana surasiya binaku ka bɛɛ i bɛ gɛn de ko kumana ko Yakuba Isaac Zida k'a bɛ gɛn a ye dantigɛli in kɛ Burukinakaw ka jabaranizo yɛrɛ de la an bɛ aladɔniya k'a fɔ Yakuba Isaac Zida a kun kɛra général ye kɔsada in na minisiri ɲɛmaa kɔrɔ furanjɔrɔ fanga kɔnɔ tuma min na ni maa ɲɛmaa kuraw kɔni nana ale kɔni jina ka yamaruya ɲini jamana ɲɛmaa kura Roch Marc Christian Kabore bolo k'a fɔ a b'a fɛ ni k'i se bɔ a kɔnɔ kɔrɔ ka taa ka denbaya lasɔrɔ Kanada jamana kɔnɔ jɛngɛra ni o ye nka kabini o kɛra sa ka na se sisan ma wele bɛ ka bila mɔ ka dɛsɛ ko a ka na faso kɔnɔ a tɛ ka na Yakuba Isaac Zida février kalo tile 15 a ye yamaruya min ɲini o banna ka bɛn ni o ye nka o n'a ta bɛɛ a tɛ ka na o de kosɔn jamana ɲɛmaa kɔni ko sa a sera yɔrɔ min mɔ ale bɛ i jɔ a jɔyɔrɔ de la n'a ma ɲɛ k'a fɔ surasi dɔw k'a bɛɛ ka mara kɔnɔ bawo ale ye surasiw bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmaa ye sariya kɔnɔ a bɛ gɛn ka bɔ surasiya la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ŋunuŋunu dɔw de kɛn bɛ ka jira k'a fɔ Yakuba Isaac Zida tuma min na bɛ minisiri ɲɛmaaya la ko nafolo dɔw tununa kɛ wale kelen nafolo dɔw dunna kɛ minnu dunduko kɛ na kɛ ka ɲɛ aya ni a kɛlen don yuruku sira kan aya o sɛgɛsɛgɛliw de kan ka dayɛlɛ sa ka ɲɛsin furanjɔrɔ fanga ma ɲɛmɔgɔw ma kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna ale Yakuba Isaac Zida n'a ka minisiri dɔw ka taa se a masurunama dɔw mɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna marchew latɛmɛndɛmɛn dɔ sariya ko marché ka tɛmɛ cogo min na ko a ma kɛ ten a kɛra dɔnbala siraw ye ni n y'a fili i b'a fili mɔ fa kelen fɛ aya ni u kama ko gere a gere o n'a ɲɔna u ka kɛ n'a kɛ k'olu dɔw boloda tɛmɛnen kɔfɛ Burkina Faso faba waga faba yɛrɛ la ne kin min bɛ yen nɔ ni dagabana kin do waga 2000 ko a kɛmɛ ka dugukolow kɔni njama nzankolu filifili ye o kumana nin sɛgɛsɛgɛliw de kan ka ɲɛsin a mɔ ni dɔw y'a yira k'a fɔ a kɛmɛ k'i muruguru ndakoya nali kɔrɔ Burkina jamana kɔnɔ
Senegali jamana ɲɛmaaw ye a jira k'a fɔ Israel ye dantigɛli min kɛ kɔsada in na ko olu ye wale dɔ kɛ min ma bɛɛ u mɔ ko kumana k'u b'a lajɛ ka cakɛɲɔgɔnya dulon u ni ɲɔgɔn cɛ k'u y'a faamu ko i ma sɔrɔ dɔ wɛrɛ fɛ don dɛmɛnenw na diɲɛselekina ni tɔnba Nations Unies ɲɛmaayaso Conseil de sécurité jamana 15 de jɛra k'u tɛgɛ kɔrɔta ka jira k'a fɔ Bani Israel a bɛ ka fɛn min boloda Palestine dugukolo kan ni u k'a ma ko colonisation ka yɔrɔw jagoya jɔjɔ ka taa wale kelen ka yɔrɔw jagoya kɛ a yɛrɛ ye u tigi ye ka taa ko k'a lajɛ ko ka jɔ ni o ye colonisation ye o de ma bɛn Bani Israelakaw ma nka u kɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ wete kɛyɔrɔ la wete in kɔni kɛra maa faama y'a jira k'a fɔ a ka kan Bani Israelakaw ka jɔlen in jɔ Palestine dugukolo kan Ameriki jamana min ye Bani Israelakaw teri ye olu kɔni ma u tɛgɛ kɔrɔta nka se kun b'u ye fɛnɛ k'a bali a ka kɛ bawo veto bɛ u bolo fɛn min bɛ se ka banamini k'a ko dabila hali n'o y'a sɔrɔla maa faama y'a jira k'a fɔ a ka kɛ o bɛ jamana minnu bolo jamana 5 Ameriki jamana b'o la nka a ma se o ma a ye i bolo kɔni da a se ka ko kɛtaw lajɛ o kɛra sababu ye jamana 14 minnu bɛ yen ni ka fini ka olu ye ka da labila o yɔrɔ bɛɛ u y'a jira k'a fɔ u tɛ jɛn ni a ye Bani Israelakaw ka yɔrɔ jɔ in a ka to sen na o de ma bɛ Bani Israel ma jamana minnu ni olu farala ɲɔgɔn kan Nouvelle-Zélande Sénégal Malaisie ani Venezuela bibi na Benjamin Netanyahu ni o ye Bani Israel minisiri ɲɛmaa ye ale de kɛn bɛ ka wuli ni tajuru sarabere de ye sa ka ɲɛsin nin jamana ninnu de ma Senegal ye ta sɔrɔ a la tarata do décembre kalo tile 27 tɛmɛnen ka bɔ Bani Israelakaw fɛ yen cakɛɲɔgɔnya min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ dulon Bani Israelakaw olu ka lasigiden min bɛ Senegal jamana kɔnɔ a bɛ wele ka taa a ɲininka a dalakaw na ko min y'a to Senegal ma ɲɛmaaw sera ka nin wale in kɛ diɲɛselekina ni tɔnba Nations Unies kɔnɔ o tɛmɛnen kɔfɛ Senegalikaw ka minisiri min ɲɛsin bɛ Senegal ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ kun ɲɛnabɔ ma don nataw la u kun kan ka taama dɔ kɛ ka ɲɛsin Bani Israel mɔ o fɛnɛ bɔra a mɔ Bani Israelakaw fɛ Senegal ma ɲɛmaaw y'a jira k'a fɔ u ye kɔrɔfɔ in mɛn nka olu kɔni bɛ se ka fɛn min bɔ Bani Israel ye o de ye k'a fɔ Palestine jɛkulu min sigi bɛ sen ka diɲɛselekina ni tɔnba Nations Unies kɔnɔ kabini san 1975 ni u kama ko comité pour l'exercice des droits inaliénables du peuple palestinien min bɛ Palestine ka hakɛ lapasa ko Senegali de ye o ɲɛmaa ye bi o kumana ni u kɔni ye a lajɛ ka fu siri baaraw taabolo da la nin cogo in na ni olu ka jamana ni ɲɔgɔn cɛ ko u ye faamuya sɔrɔ a ko la Yahaya Jammeh Gambi jamana ɲɛma ale kɔni kɛn bɛ ka yamaruya di bi a ka lakana tigilamɔgɔw ma ko u bɛ se ta kalata labɛnni jɛkulu commission électorale nationale indépendante dayɛlɛ sa a kɔnɔmaw ka se k'u ka baara daminɛ bawo don dɛmɛnenw na a kun ye yɔrɔ in datugu ni ka laban ka lakana tigilamɔgɔw bila ka koli décembre kalo tile 13 de lakana tigilamɔgɔw ye wulikajɔ kɛ ka se kalata labɛnni jɛkulu in na bari sabu ka da kan ŋunuŋunuw kun bɛ senna ko dɔw b'a fɛ ka taa tasuma don a la k'a jeni k'a sabu kɛ Yahaya Jammeh y'a jira k'a fɔ a ma jeni Adama Barrow ka jamana kuntigiya ye a kɔni ye yamaruya min di ko a y'a kalata labɛnni jɛkulu in ka dayɛlɛ lakana tigilamɔgɔw kɔni n bi to a dala fa bɛɛ lajɛlen kɔni na Adama Barrow ale kɔni n bilama a n'a nɔfɛmɔgɔw kɔni kɛn bɛ ka jira k'a fɔ u ye jamana ɲɛmaa ye jamana farafina tile bi yanfa jamana 15 ka jɛkulu communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO olu kɔni kɛn bɛ ka kɔhɔrɔma don ka jira k'a fɔ janvier kalo tile 19 nata u bi ye a ka forobasigili kɛnɛ kan ni o ye investiture ye Yahaya Jammeh fɛnɛ ko kandɛrɔ a kɛn bɛ ka se jamana kiri bulonba mɔ ni o ye cour suprême ye yanni janvier kalo tile 10 cɛ olu bɛ ka jateminɛ kɛ baaraw taabolo la n'o y'a sɔrɔla u bi sɔn Yahaya Jammeh ka laɲini mɔ kalata jaabiw k'u bɛɛ lajɛlen bɔ a mɔ o jaabiw bɔ k'u bi janvier kalo tile 10 Bernard Cazeneuve Faranzikaw ka minisiri ɲɛma kura ale ye taama kɛ ka ɲɛsin Chadi jamana ma jamana ɲɛma Idriss Déby Itno ani o ye kumaɲɔgɔnyaw kɛ min senfɛ Bernard Cazeneuve minisiri ɲɛma Faransi tɔgɔ la a y'a da Idriss Déby Itno tulo kan k'a fɔ ale bi Faransi jamana na Chadi jamana dɛmɛ barisabu ka da ka olu cakɛɲɔgɔn dɔw bamajiya wale kɛlɛli kadara kɔnɔ Chadi jɔyɔrɔ ka bɔ o la a ko kumana ko dɛmɛ min ni o kɛra san 2016 euro wari miliyɔn 5 a y'a ko a bɛ kurakuraya san 2017 tun o fɛnɛ bɛ taa fara euro wari miliyɔn saba kɔrɔ fɛnɛ ka min ɲɛsin bɛ a y'a hadamadenya dɛmɛ nasiraw ma ni u kama ko urgence humanitaire o kumana min ye nin nafolomɔgɔ ye min ni a fɔlen filɛ nin ye Chadi jamana ɲɛma Idriss Déby Itno ye a y'a Bernard Cazeneuve fɛ Faransi minisiri ɲɛma kura a bɛ kɛ sababu ye ni ka jigisigiw de boloda u ye n'i ye Chadi jamana lajɛ bi i b'a ye k'a fɔ min ye baarakɛlaw ye olu caman kɛn bɛ ka wala sɛmɛ ka jira k'a fɔ tɔrɔmɔɲɔ dɔw bɛ tɔrɔmɔɲɔ na u tigɛ
tigɛ bɛ u la u b'a fɛ a ka jɔ u ye Cadi jamana ma ɲɛmaw ye a lajɛ n'a ma ɲa k'a fɔ sɔrɔ faama dulon bɛ taji la ko taji yɛrɛ fɛnɛ tɛ ka nafolo sɔrɔ diɲɛ seleke naani bina k'u kan u y'a lajɛ ka tɔrɔmɔɲɔ dɔw tigɛ mɔgɔw ka a ya tɔrɔmɔɲɔw na ko u bɛ a lajɛ k'u kɛ fiɲɛ bɔda ye jamana wagande ma o bɛn dɛ jamana foroba cakɛlaw ma. Farafina ka ɲɔgɔnkunbɛba Kana 2017 a bi ti yɔrɔ min na Gabon jamana do ka bɛn ni o ye Alain Giresse Mali degeden karamɔgɔ ale ye sigi dɔ kɛ sigi min senfɛ ni a sera ka ndolatila 26 ɲɔgɔnna tɔgɔ di a y'an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ o ndolatila 26 minnu tɔgɔ dira olu ni a y'a maa minnu ni olu bɛ jamana kɔnɔ ndolatilaw la an fɛ yan nɔ championnat national la kɔkandaw ani Mali taw u bɛna lajɛ ka ɲaami ɲɔgɔn na ni ka sɔrɔ ka min ye maa 23 ye a y'a ndolatila jɛkulu a lisi laban k'o bɔ k'o bi nin sigi ka fɔ in a kɛra ka bɛn ni jumado décembre kalo tile 30 ye fédération malienne de football fema foot yɛrɛ jabala la Alain Giresse degeden karamɔgɔ a ye dantigɛliw kɛ ani kunnafonidilaw ni ɲɔgɔn cɛ a y'a yanni kani yɛrɛ cɛ Gabon a y'a yɔrɔ minnu kan ka kɛ munumunu zaliw ye samata sɛgɛw fɛ ni u bɛ taa u ka a y'a dondaw ka wuriya ni ka labana ka lafiyaw boloda ye walasa u bɛ se ka min ye Gabon ye ka lasɔrɔ u lafiyalenba a y'a da sera o fɛnɛ ma nka min ye Amadou Pate Diallo ni o y'a ka danga ye o bɛ walawalali kɛ an ye Yusufu Kulubali ka kumagalamani na. Lisi di bi mɔgɔ 26 minnu bɛ taga préparation na Maroc pour que ensuite kalo tile 4 ka mɔgɔ 23 ta minnu bɛ Mali ka drapeau représenter Coupe d'Afrique kɛnɛ kan. Bon kura hakili la n'a y'a lajɛ ka ɲɛ kura tɛ bon kura bɛ se ka kɛ minnu ka match ma taa la mais depuis an y'a daminɛ sélectionneur y'o de fɔ an bɛ groupe kelen de kɔnɔ toujours parce que dama dɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen olu ye matchw bɛɛ kɛ donc an ka groupe b'an bolo donc o kɔnɔna de la an sera ka mɔgɔ 26 bɔ a kɔnɔ ka lisi nin kɛ donc an bolo olu parce que an mɛnna a ko la an ye kalo kelen ɲɔgɔn kɛ a y'a ɲɛfɔ cogo min na an bɛ situation lajɛ la mun ni mun bɛ se ka bɛn mun tɛ se ka bɛn donc bon a ma nɔgɔn a baara ma nɔgɔya a gɛlɛyara yɛrɛ donc o foli bɛ joueur ye parce que olu de b'o compliqué an bolo donc an sera ka ni mɔgɔ 26 bɔ donc an bɛna lajɛ ka mɔgɔ 23 ta o la préparation kɔnɔ pour que ka se ka an a content bon Maroc ni Ala sɔnna ma an bɛ taga sini su fɛ donc ka baara daminɛ kalo tile fɔlɔ kalo tile 7 ni Burkina bɛ opposition dɔ kɛ o kɔfɛ kalo tile 12 an bɛ opposition wɛrɛ kɛ donc tile 14 an bɛ taga Gabon comme a b'a dɔn an bɛ jouer île de kan an bɛ taga Libreville ensuite ka sɔrɔ ka taga an bɛ ballon tan yɔrɔ min na an ka poule bɛ yɔrɔ min na garisigɛ bɛɛ y'o de fɔ équipe fɛn fɛn bɛ taga bɛɛ bɛ taga ko dɔ de kama donc an b'a ɲini Ala fɛ a ka nɔgɔya an ye hakilina min b'a la n'an sera yen an ka se ka baara kɛ ka an bila o condition na pour que ka se ka an sago sɔrɔ bon gardien saba i b'a dɔn gardien ko ye fɛn dɔ ye saba bɛ bon joueur de champ an bɛɛ bɛ balontan suye aw ni anw ka baara don ka fɛ bon an ka sɔrɔ a la ni aw ye kosɛbɛ an tɛ Ala deli o la ko k'u sɔrɔ mais bon a ka joueur ka caya ni gardien o bɛ anw mago ɲɛ ni gardien ka ca ni joueur ye donc gardien ta fanfɛla je pense que ni Ala ma baasi fosi kɛ a saba bɛ se ka a tenir bon mais choix ko don ani hakilina ko don laɲini tɛ dɔwɛrɛ kan na an bɛ tagali an bɛɛ bɛ poule de la an b'a ɲini ka bɔ poule fɔlɔ la fɔlɔ ensuite mun bɛ na o kɔfɛ an n'a lajɛ laɲini ye toujours sélectionneur ye mun fɔ ka taga Mali place ye mun ye Mali ni mun ka kan ɲɛfɛla donc an ka se k'o sɔrɔ oui bon Bakari ko a fɔra aw bɛɛ bɛ ballontan suit aw bɛ médiaw la aw ka baara don aw bɛ ballontannaw suit comme anw bon mais anw n'u bɛ kuma directement o ni aw taw tɛ kelen ani club donc Bakari depuis ɲinan san daminɛna bon an bɛ Ala deli a fisayalen mun filɛ ta Ala k'o kɛ ɲɛta ye quoi donc a bananen don a ma se k'a yɛrɛ sɔrɔ fiyewu n'a y'a daminɛ a mana miniti 2 tan a bɛ fɛ ka saison daminɛ fo sisan an filɛ yɔrɔ min Bakari ka ballontan faralen ɲɔgɔn kan miniti 14 donc yɔrɔ kɔni o tɛ a échauffement ye ballontan na donc bon sisan an ye mun fɔ an b'a kan don o don an bɛ message ni fɛnw ci ka encourager k'a fɛn club fana bon heureusement kuna sini u y'an wele ko a fisayara bon o tɛ fɛ k'a bila mais bon sélection an ye mankan ni fɛnw wuli bon donc en fin de compte u ko k'u b'a bila ka na donc an b'a ladeli match wo b'u bolo ni semaine ni fɛn na foyi kana sɔrɔ a ka se ka nin ka se ka k'a kɛnɛyalen ye quoi.
o de fana bɛ dansigi bamananga kunnafoni na min farala ɲɔgɔn kan ka lase aw ma kunnafoni diso ɲɛmayaso fɛ ka bɛn ni kuma in ye ka wale ɲumandɔnfoli kɛ ka ɲɛsin aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan minnu kɛ kun bɛ ka ɲamada ka ɲɛsin jabaraniw ma walasa faamuya bɛ se ka sɔrɔ aw fɛ Seri Fila TV bamananga kunnafoni na laseli wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan'o cɛ a kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ n'Ala sɔnn'a ma.